Flebagaw foli ni tan ne be ka taa aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ni wagati na Mali kunnafoni point net TV de don an bɛ kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ ni ye kɛnɛ in ye dɔrɔn ni ye kɛnɛ in komɛ dɔrɔn a bɛ hakili jigin kɔrɔlen caman caman na bi an b'an ka kɔrɔlen dɔ kɛnɛ kan kɔrɔlen min don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn mais an bɛ don min na i ko bi yɛlɛmaw donn'a la mun ye yɛlɛma don a la kuma caman bɛ fɔ a ma mun ye kumaw ji caya o kuma na kunungo a tun bɛ cogo di bi mun ye yɛlɛma don a la n'o ye jinɛ fɔli ye bi an b'o kɛnɛ kɔnɔ an nana an karamɔgɔ dɔ fɛ yen nɔ an n'o ka jɛ ka baro kɛ a hakilina ye min ye a n'a ka dɔnta ye min ye bari maa ko dɔn bɛ i ko bɛ dɔn tɛ bamananw ka kuma don ko mɛnni dan ye mɛn tigida ye an kɔni b'a dɔn an bɛ sakili b'a la a tɔ sa an bɛna a to a bolo a yɛrɛ b'o ɲɛfɔ an ɲɛna karamɔgɔ ni ɲankuma baasi foyi tɛ na ala kana baasi kɛ an wulila ka sima bi ka na i baro ɲɔgɔnya jinɛ fɔli ko kan ka se k'a dɔn kunungo jinɛ ko in kun bɛ yen kɔrɔlen wa tari a kun tɛ yen wa wali a kun bɛ yen ani bi ta yɛlɛma dɔ de donna la wa ka se k'an bɔ o dibi la nka yanni an k'an da don baro la an b'a ɲini i fɛ i k'i yɛrɛ f'an ye an bɛ sakiliba ye jɔn ye an bɛ sakiliba bɔra min ala sago i sago sago tigi ye ala ye Aminata Sakiliba ye ne ye tigida denba sogo den ye ka bɔ Isubi Janya ne ye Suraka Jalo den ka bɔ Ɲoro ayiwa an bɛ sakiliba o diyara an ye kosɛbɛ karamɔgɔ an bɛ fɛ ka don baro kɔnɔ n'i ka yamaruya ye an bolo bɛ dugu la an tɛ foyi dɔn karamɔgɔ jinɛ ko in a kun bɛ yen kunu wa a kun tɛ yen kunu awa yani n b'i ka baro jaabi n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma n bɛ foli di karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ka foli di n ka fɔlikɛlaw ma n bɛ foli di naare n kɔrɔlentigiw bɛɛ ma ka foli di n fa ni n ba ma n bɛ foli di n kunnajinɛw ma i ye ɲininkali min kɛ nin ye kɔrɔlen ko ye nin tɛ bi ko ye anw wolola ka nin sɛbɛ awa nin bɛ sira kɔrɔ kan a t'a sira kɔrɔ kura kan nare ma tiɲɛ nare bɛ yen awa tiɲɛ kɔrɔ don kuma kɔrɔ don karamɔgɔ an bɛ fɛ k'a dɔn an ka togodaw la a bɛ yen fɛnɛ wa an ka togodaw la jinɛko bɛ yen jinɛkow de tɛ kelen ye n'o tɛ togoda la jinɛko bɛ yen a laadaw bɛ yen hali sini a ma wuli a kɛcogo ni bamakɔta ye kelen ye yan jinɛkow tɛ kelen ye sigiyɔrɔ bɛɛ n'a ka laada don awɔ sigiyɔrɔ bɛɛ n'a ka laada don bɛɛ n'i taabolo don a kɔnɔ sisan an bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ ka jinɛko in a sɔrɔla cogo di ne ka jinɛko ne wolola k'a sɔrɔ an ka du kɔnɔ n wolola k'a sɔrɔ du kɔnɔ n fa tɛ o fa tɛ o fana fa tɛ ne faw n mɔkɛw n tulomasamaw ani n fafow waliju bɔnsɔnw ne wolola ka jinɛko sɔrɔ an bara a bɛ du yɛrɛ de kɔnɔ an ka fɔli cogow tɛ kelen fɔli cogow tɛ kelen n fa dugu yɛrɛ la n bɔ dugu yɛrɛ la jinɛ dunun tɛ fɔ an fɛ du kɔnɔ mais a baara bɛ yen ne ye ninnu don a la yan bari laadaw tɛ kelen ye faso kɔnɔ
Ani san u b'a laada la tile fɔlifɛn sugu bɛɛ b'a la o ye laada la tile ye san ni san n'o tɛ n mɔkɛ ni n tulomasa olu tɛ sigi k'a fɔ k'u bɛ fɔli kɛ nka u bɛ sigi u bɛ kuma min bɛ fɔ a bɛ kɛ hali sini n'i taara hali sisan san n faso kɔnɔ mɔgɔw b'u dafalen wa laadaw bɛ taa di mais fɔli tɛ sigi nka san ni san dugu yɛrɛ kɔnɔ a laada bɛ sigi. Ami bɛ se k'a fɔ an ye jinɛko yɛrɛ nafa ye jumɛn ye an kan? Jinɛko la nafa ka ca jinɛko nafa ka ca k'a sabu kɛ jinɛko bɛ yen jinɛko ma tiɲɛ Ala y'an da ka fɛn dɔw de da fɛn minnu nana ka na buna hadamadenw dɛmɛ k'an bɔ kojugu kɔnɔ jinɛko nana de ka na fantan falaw ni bantan falaw ta ka jigiya ta hadamaden sen ni filaw ye ni min bɛ tiɲɛ u b'i ɲɛ ka ko dilan sen ni filaw ye jinɛko ye an b'a mɛn u b'a fɔ ko Bamakɔ jinɛko k'o tɛ jinɛko ye hakilina jumɛn bɛ e la? N'i y'a ye u b'a fɔ ko Bamakɔ jinɛko ko jinɛko tɛ o fana ni a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na k'a sabu kɛ jinɛko bɛ ka tiɲɛ. E yɛrɛ fɛ mun bɛ ka tiɲɛ? Adamadenw an yɛrɛ cogo di? a kan ka kɛ cogo min na an t'a kɛ la ten an yɛrɛ hakilinaw an y'o fara jinɛko k'a sɔrɔ o t'a dɔ ye k'a sɔrɔ o t'a dɔ ye o de bɛ ka jinɛko tiɲɛ n tɛ jinɛko bɛ yen a ma tiɲɛ wa jinɛw b'u nɔ la u ma falen. N'o tɛ u b'a fɔ ko Bamakɔ yan nɔ ko i bɛ taa jinɛtigi caman fɛ yen nɔ ko ni dɔw bɛ na dɔrɔn k'u bɛ cɛ ni muso ta ko k'o bila so kɔnɔ e y'o faamuya cogo di? U b'o min fɔ nin ye n t'a fɔ ko nkalon don n t'a fɔ ko tiɲɛ don n m'a ye nka n y'a mɛn mɔgɔw b'a fɔ o tɛ jinɛko dɔ ye O t'a dɔ ye dɛ. o tɛ jinɛko dɔ ye o ye fɛn wɛrɛ ye hadamadenw bolo n tɛ jinɛko t'o ye o ye lagosi ye ka ɲɛsin i yɛrɛ ma e min b'a kɛ e bɛ k'i yɛrɛ de lagosi e min b'a kɛ e b'a kɛ k'e bɛ jinɛ lagosi e bɛ k'i yɛrɛ de lagosi mais jinɛko tɛ ayi jinɛ tɛ se ka jigin mɔgɔ la ka tila k'a ta k'aw bɛ ɲɔgɔn na don so kɔnɔ ko ka taa nɔgɔ kɛ o la o tɛ jinɛ ye. Sagiliba o diyara n ye sisan an nana bɛn n'a ye ɲɛnajɛ b'e fɛ yan ko san yɛlɛma munna san yɛlɛma? Aw bɛnna ni san yɛlɛma ye san yɛlɛma ne b'a sigi ni ɲɔgɔnnaw caman b'a sigi karamɔgɔ caman bɛ san sigi san bɛ sigi de ka jinɛ deli san kɔnɔ jinɛ ka hɛrɛ k'i ye kara ni neri min bɛ yen ka san kɔnɔ fitinɛ balaw min bɛ yen san kɔnɔ k'o ɲɔni k'a bɔ i kan k'a bɔ i den kan k'a bɔ i ka kalanden kan k'a bɔ i ka dɔnkilidala kan k'a bɔ i ka fɔlikɛlaw kan k'a bɔ i barobagaw kan san jeli bɛ bɔn de ka di jinɛw ma ni tɔɔrɔ ni degun ni ɲani ni siri ni janfaw tiɲɛni ye fo ka taa se jamana yɛrɛ lakanani ma san jeli tɛ bɔ ko karamɔgɔ dɔrɔn san jeli bɛ bɔn de ko jamana san jeli bɛ bɔn de ko dugu san jeli bɛ bɔn de ko masakɛw san jeli bɛ bɔn de ko ka jamana yɛrɛ lakana ka tɔɔrɔ bɔ jamana kɔnɔ ka degun bɔ jamana kɔnɔ san jeli tɛ bɔ ko karamɔgɔ dɔrɔn. An bɛ Sagiliba bɛɛ bɛ se ka kɛ karamɔgɔ ye yan? Ala ma bɛɛ da karamɔgɔya kama. Bɛɛ tɛ se ka kɛ karamɔgɔ ye? Ala ma bɛɛ da kama. A bɛ sɔrɔ cogo di? O ye dakan ye. Bɛɛ tɛ kɛ karamɔgɔ ye. Karamɔgɔya dakan de don. Nka Ala ma bɛɛ da kama. Sisan nɔ ɲɛnajɛ sigilen filɛ ɲɛnajɛ in bɛ kɛ aw bɛ tile joli de k'a la wala a bɛ kɛ don kelen de ka ban?
sigilen min filɛ nin ye an bɛ ɲɛnajɛ in kɛ tile 3 su 2 tile 3 o kɛkun ye ka se k'i ka jama fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ na ka se ka bɔ ko dɔ kɔnɔ parce que san yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ b'i sen ta ka don san kɔnɔ i ni fɛn dɔ de bɛ na kala dɔ b'i kɔ i ni ko dɔ de bɛ bɔ i ka so n'o ye hami ye ka na san kɔnɔ ka se k'o hami ta ka bɔ hadamadenw kan san bɛ sigi o de kama n'o tɛ san bɛ se ka kɛ hali tile kelen san bɛ se ka kɛ hali tile kelen. Sisan nɔ san yɛrɛ kɔnɔ kalandenw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye a la? San yɛrɛ kɔnɔ kalandenw jɔyɔrɔ ye belebeleba ye san na. Ne y'o de f'i ye san bɛ sigi karamɔgɔ kosɔn san ɲama n'a tɔɔrɔ kama mais san bɛ sigi kalandenw yɛrɛ kosɔn. San bɛ sigi ka se ka kalandenw yɛrɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ bɛn ka se ka don kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ. Tɔɔrɔ ni degun ka bɔ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ a ka b'u kan u kelen kelenna bɛɛ sigiyɔrɔ la ka bɔ jamana kan ka bɔ bɛɛ kan. Ami an b'a mɛn u b'a fɔ kuma na ko karisa ye jinɛtigi ye a dun ma se ka fɛn ɲɛ a yɛrɛ ye n'i y'a mɛn i bɛ fɛn dɔn i bɛ fɛn ɲɛ i yɛrɛ ye fɔlɔ o bɛ fɔ an ka dɔnnibaa caman ma dɛ. Hakilina jumɛn b'o e la o kuma in na? Hakilina min bɛ ne la o ko la n'i y'a mɛn ko jinɛko de tɔgɔ ye ko maɲumako. Maɲumako. Jinɛko de tɔgɔ ye ko degun. Jinɛko de tɔgɔ ye ko hinɛ. Jinɛko de tɔgɔ ye ko makari. N'i bi fɛn fɛn ɲini n'i donna jinɛko kɔnɔ i b'a sɔrɔ a dɔ bɛ yen. Jinɛko de tɔgɔ ye ko falatɔ yatimɛw n b'a kɛ n'i nana jinɛko kɔnɔ i b'a bɛn ni fa t'i fɛ i bɛ fa sɔrɔ ni ba t'i fɛ i bɛ ba sɔrɔ ni jigi t'i la i bɛ jigi sɔrɔ ni den t'i fɛ i bɛ den sɔrɔ ni banajugu b'i la a bɛ b'i kan ni fa b'i la a bɛ b'i kan ni tɔɔrɔ b'i kan a bɛ b'i kan. Jinɛko kɔnɔ ko jinɛ bɛ sa. Ni kuma ye a b'an kamana gan dɛ ko jinɛ bɛ sa. A bɛ mɔgɔ kamana ko Bamakɔ jinɛ bɛ ye jinɛ sa de. A bɛ mɔgɔ kamana fɛ. Ni kuma y'an kamana gan dɛ a dɔw fana na ko jinɛ bɛ kɛ mɔgɔ la ko mɛ k'i t'a dɔn yalasa ka se k'a to i k'a dɔn karamɔgɔw b'i dɛmɛ o la a mago bɛ min na i k'o k'a ye a fana ka fɛn dɔ k'i ye. An kɔni ma se ka nin ko in faamuya dɛ. Ne den jinɛko tɛ sa jinɛ tɛ fɛn san ta ye mɔgɔ si tɛ se ka jinɛ san. Ala y'an da cogo min Ala ye jinɛ dan tɛ nka se min bɛ jinɛ ye dalu min bɛ jinɛ bolo hadamaden tɛ se ka kɛ wa an tɛ se ka kɛ kelen ye fo ka taa min kɛ. Fɛn dɔ de don n bɛ exemple d'i ma hadamaden dɔw bɛ yen jinɛko yɛrɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ i balima ou bien i cɛ ou bien sigiɲɔgɔn ou bien i yɛrɛ ka kalanden a bɛ don jinɛko kɔnɔ ka n'a lajɛ fɛn min bɛ yen k'a dɔn kɔrɔbɔli b'o la dalaɲinini b'o la n'i bɛ fɛ k'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen k'a dɔn n'e donna k'i bɛna a kɔrɔbɔ Ala de y'a da a bɛ min dɔn e tɛ se k'a ye hali i bɛ don min kan o tɛ se k'o ye. Jinɛ ɲɛ bɛ min na hadamaden ɲɛ t'a la wa jinɛ tɛ san ayi jinɛ tɛ san fɛ jinɛ tɛ san. Ayiwa karamɔgɔ an ye dɔɔnin kɛ baro la ladilikan jumɛn bɛ e bolo sisan ka di nin kuma nin fɔbagaw ma ni walejugu kɛbagaw minnu b'a lagosi. Ladilikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin nin kumaw fɔbaga ma ne b'a ɲini a fɔbagaw
karamɔgɔ folikan jumɛn b'i bolo sa folikan min bɛ ne bolo ne bɛ n bɔdugu fɔ ka Yusufu Janya nka ni dugu kelen ka jan sa dugu in ka jan dɛ Yusufu Janya aw taara yen fɔlɔ ne bɔra Yusufu Janya de ne fa bɔra yen n fa bɔra yen o fa bɔra yen k'an fa wolo yen ka mɔ yen ka bɔ yen ka na sigi Bamakɔ kɔnɔ yan ale fana tun bɛ nin baara kelen kɛ Bamakɔ yan ko bien ma ni deli ka nin kɛ n fa ma deli k'a kɛ y'a faamu ne t'a dakan don a ma sa min tun bɛ dɔɔnin kɛ nin baara la o ye n fa kɔrɔmuso ye fa kelen ba kelen ale y'a sen da faw sen da nɔ la ni mɔkɛw sen da nɔ la dɔɔnin o ye n tɛnɛmuso ye n fa wolo kɔrɔmuso Hawa Sakiliba o de sin bila ka di ne fa muso i kana dan ko fɛn t'i kɔnɔ k'i ti den wolo n'i kun sera ne tɛnɛmuso ma i bɛ den da i kɔ la mɔgɔw kun bɛ bɔ jamana ni jamana ka na fura bɔ tafe kelen dɔrɔmɛ kelen a tɛ dɔrɔmɛ minɛ a y'a ka wolo kɛ mɔ kɛ fo ka taa saya ma a ma den da a kɔ la mais a b'a di mɔgɔw ma a ye den min di a ka ca an t'a da dɔn kabini anw ma wolo a bɛ ka den di an ka wolo ka mɔ a sen kan a bɛ ka den di musow ma a sara k'a tɔ hakɛ o ye ne tɛnɛmuso ye Hawa Sakiliba ale de kun b'a fɔ ne ye Ami n'an ka baro Ami n'i ma n'an ka baro don dɔ i bɛ nimisa dɛ Ami kayiti ta i ka n'i sigi n kɔrɔ n b'a f'i ye i b'a sɛbɛn bari aw bɛ kayiti de dɔn anw tɛ kayiti dɔn n'i ma na Ami don dɔ i bɛ nimisa dɛ o ye ne fa wolo kɔrɔmuso fa kelen ba kelen a tun bɛ ne wele n kelen n'a kelen a bɛ nin de fɔ n ye fini caman dɔrɔn ne mi o ma jinɛ bɛ n'a ka fini dɔn an m'o kɛ kuma sira fara ye jinɛ bɛ n'a ka fini dɔn bɛɛ n'a don fini jinɛ bɛ n'a dɔn fini dɔn n'i ye karamɔgɔ ye o bɛ fo bɛɛ ka sɔrɔ n'i sigira a kama n'i ye karamɔgɔ ye o taabolo n'o nabolo o kɛ baara f'i k'o dɔn ko sɛgɛsɛgɛ ko jugu ma ye kaba ko sɛgɛsɛgɛ ko jugu ma ye n'o tɛ an tun bɛ fɛ k'a dɔn jinɛ ko in yɛrɛ filɛ nin hadamaden a bɛ fɔ k'i bɛ sigo in ani jinɛ ko in bɛ fan kelen fɛ yan ne den sigo min filɛ nin ye ani jinɛ ko n bɛ se k'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn na u bɛ da ɲɔgɔn ma jinɛ ko b'a la fan dɔ fɛ jinɛ ko t'a la mun bɛ jinɛ ko bɔ a la fan dɔ fɛ hadamaden bɛɛ ni da mɛlɛkɛ don diɲɛ kɔnɔ hadamaden bɛɛ ni da mɛlɛkɛ don hadamaden senni fila tɛ dugu la k'i da mɛlɛkɛ t'i kɔ jinɛ ko ye tiɲɛ ye nkalon t'a la a ba wuli dɛ tiɲɛ don sigo min filɛ jinɛ bɛ sigo da mɔgɔninfin na a bɛ min yira i la nkalon tɛ dɛ i bɛ se k'a nkalon kɔrɔbɔ i b'a kɔrɔbɔ mɛ i yɛrɛ bɛ n'a dɔn k'a fɔ ne bɛ ka fɛn min ye nin ye tiɲɛ ye k'a sabu kɛ a bɛ na min yira i la setanɛ bɛ se ka don a la o de la n k'a b'a la a t'a la hali o setanɛ an b'a fɔ bi k'o fana ye jinɛ ko ye setanɛ bɛ se ka na hadamaden ma a b'i bila kɛwale la kɛwale min b'i kamana fili
a b'i somɔgɔw kalan na fili a b'u jɔlen u t'a dɔn u bɛ min kɛ o fana bɛ yen n'o nana jinɛ karamɔgɔ fɛ yen a kan ka min kɛ k'o setanɛ la sabali k'o la baara o taasira bɛ yen nka jinɛ min don ani jinɛ dɔn ninnu tɛ kelen ye bari jinɛ ka ca kojugu mɔgɔ si tɛ jinɛ dɔn ka s'a dan na i bɛ se k'o baara kɛ o taabolo la k'o mata k'o baga faga ka b'o tigi kun jinɛ bɛ yen u dun b'a fɔ ko ɲuman b'a la juguman b'a la ɲuman b'a la juguman b'a la o ɲuman n'o juguman o tɛ dɔwɛrɛ ye anw yɛrɛ bara hadamadenya yɛrɛ kɔnɔ yan mori bɛ yen soma bɛ yen donsow bɛ yen waliju yɛrɛ fana bɛ yen donc jinɛw fana ka bonda la a bɛ o cogo kelen de kɔnɔ jinɛ mori bɛ yen jinɛ soma bɛ yen jinɛ donso bɛ yen u ko k'a bamananw fana bɛ yen bamananw bɛ yen mɔsiw bɛ yen o b'olu fana fɛ yen kadɔw bɛ yen ko tubabu fana b'a la bɔbɔw bɛ yen bɔbɔ fana tabarikala jinɛ ka ca hadamaden fɛn fɛn bɛ dugukolo kɔ kan k'an b'a fɔ nin ye fila ye nin ye bamanan ye nin ye nin ye a bɛ n'a de kɔnɔ jinɛ de bɛ se ka jigin sisan a bɛ se ka kan tan f'i ye a si ni si tɛ kelen u b'a fɔ hadamaden bɛ kan yɛlɛma i b'a yɛlɛma fɔ hadamaden bɛ kan yɛlɛma cogo min jinɛ bɛ kan yɛlɛma ten a b'a fɔ wa nkalon t'a la karamɔgɔ dɔ kɛra baro la an b'i fo hali sisan ala kana jigiya aw ma fa ala kana jigiya aw tiɲɛ fiyewu ala ka jigiya aw ma fa kumakan laban jumɛn b'i bolo kumakan laban min bɛ ne bolo ka ɲɛsin Nare kuma ma ne b'a ɲini Nare sigibagaw yɛrɛ fɛ fɔlɔ n'o ye Nare minɛntigiw ye ni ala y'i da fɛn dɔ kama k'i ka sigi i bɛ kɛ ɲɛlikɛla de ye i tɛ kɛ tiɲɛnikɛla ye i tɛ kɛ dusukolotigi ye n b'a ɲini Nare minɛntigiw yɛrɛ fɛ c'est bon hali sisan an bɛ kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ an ka sankɛyɔrɔ la an bɛna ani maa dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛna ka n'u ɲininka olu fana hakilina ye fɛn min ye nin sanko in na bi ta in kɔni ye karamɔgɔ ko dama dama de ye o tuma na an kalandenw an bɛ karamɔgɔ nɔfɛ karamɔgɔ i ni ɲankuma i ni ko i dan sɔgɔ se yɛrɛ ni fɛn bɛɛ o ni baasi tɛ yen baasi tɛ yen denbaya bɛ baasi t'u la se aw yɛrɛ dun baasi foyi t'an na se dan karamɔgɔ an nan'i sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn i ye mɔgɔ min ye ne ye miɲɛnka daramani awɔ ka bɔ madinɛ awɔ san mara la awɔ mais bamakɔ y'an sigiyɔrɔ bɛnna bamakɔ senu ma anw jɛɲɔgɔn a n'an baara ɲɔgɔn a n'an karamɔgɔ an nana o de ka fɛtikɛyɔrɔ la a ka san yɛlɛma o de la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi dara an bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ bɛ mun baara kɛ ne ka baara ye donmaya ye donmaya o ye i n'a fɔ furabɔ ye ne ka baara ye an bɛ don min na komi ayiwa nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɔrɔlen kɔnɔ somaya jinɛko a bɛɛ ye kɔrɔlen ko ye mais an bɛ fɛ k'a dɔn somako ni jinɛko u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira la cogo di somako ni jinɛko a bɛ komi ba kelen denw mais o tɛ fa la tɛ fa la ba kelen denw don o tɛ fa la doma bɛ dɔnni sɔrɔ jinɛ bolo ani jinɛ bɛ baara kɛ jinɛtɔ fana ani dɔnnikɛla doma bɛ baara kɛ dɔnni tɛ donsoya jinɛtigiya moriya subagaya woyemaya ani somaya ani domaya ninnu faralen ɲɔgɔn na o de a bɛ fɔ ma ko dɔnni baara dɔnni baarakɛla a bɛ mun de baara donso de don jinɛtigi de don mori de don woyema de don woyema ye komaɲagakɛlaw ye bɔn soma o ye sokɔnɔ furakɛla ye
donso ye kungo la baarakɛla ye jinɛtigi o ye ko bɛɛ dɔn n'a ye a bɛ ko bɛɛ dɔn a fɔ o de ma ko jinɛtigi e dansɔgɔ a diyara n ye a ni sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ nisɔndiya jumɛn b'i kan nisɔndiya baden de don parce que an b'a fɛ k'a yira k'a fɔ ko dɔnni maa si tɛ se ka kɛ n'i ma da kama dɔnni n'i y'a kalan cogo cogo n'i ma da dɔnni kama i tɛ se ka kɛ mais k'a ɲɛ a bɛ sɔrɔ i yɛrɛ ka hɔrɔnya ani ka danbe kɛ cogo la danbe hɔrɔnya yɛrɛ dɔn olu de bɛ baara kɛ ni dɔnnikɛla ye ni dɔnnikɛla min sirilen n'o la a ka ca Ala fɛ i sigiɲɔgɔn ani nagakɔrɔmɔgɔ ani minnu jigi b'i kan ni jigi bɛ mɔgɔ minnu kan i bɛ taa sɔrɔ a bɛ nafa sɔrɔ i la i na sɔrɔ kuma min bɛ yen o ye an bɛ nana sababu min na yan fɔlɔ-fɔlɔ o de ye domaya union de doma de Mali union doma de Mali Mali tɔn dɔnni tɔn baguluba dɔnni tɔn min de don fanga bɛ tɔn min na kelen union doma de Mali o ye fɛn dɔ de y'an fara ɲɔgɔn na n'o ye union ye o ye an minnu sɔnna k'a fɔ ko an bɛ baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ani an bɛ dɔnni la baara kɛ anw de farala ɲɔgɔn na ka anw jigi da daba masa ka se faamu ma ko an bɛna fara ɲɔgɔn na k'a kɛ jɛkuluba ye jinɛ b'u la muru b'u la doma b'u la wema b'u la donso b'u la o de ye union de doma de Mali an b'o de jɛ kɛnɛ kan bi ka na fara jinɛtigiw ka na o ka fɛti la ɲɛnamaya bi i y'a faamuya o ɲɛmɔgɔba o ye jinɛtigi ye bi Basɛgɛ na a filɛ ni Dɔrabugu kɔda la an ka ɲɛmɔgɔ danga o ye Ntura a filɛ ni quartier tɔgɔ ba n t'a tɔgɔ dɔn a ka quartier tɔgɔ Fɔnbabugu la o la anw jɛra yan ani minnu jɛra ka hɔrɔnya minɛn sigi ka hɔrɔnya doni ta ka hɔrɔnya ko ta ko an bɛ jɛ k'a baara ɲɔgɔn fɛ an n'u de bɛ kɛnɛ kelen kan yan bi i dansɔgɔ ayiwa hali sisan nɔ an bɛ seko ni dɔnko kɛnɛ de kan n'o ye kɔrɔlen kɛnɛ an y'o de fɔ aw ɲɛna bi kɔni an na se k'a dɔn de kɔrɔlen ko kununko ni bi hadamadenya tabiyaw an bɛ se ka bila kɔrɔlen kɔnɔ cogo di mun ni mun tun bɛ yen bi mun ni mun tun bɛ yen kunun an bɛ se ka kunun lasɔrɔ cogo di hali sisan nɔ an bɛ o sira kelen de kan ani an karamɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛna jɛ ka o fana lamɛn karamɔgɔ ye dansɔgɔ an sera aw ka kɛnɛ kɔnɔ bi ka na aw sɔrɔ ɲɛnajɛ la ko an karamɔgɔ muso ka san yɛlɛma don nisɔndiya jumɛn b'i la yanni ka don nisɔndiya kɔnɔ i yɛrɛ tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Isufu Sidibe bɛɛ ko ma kɔnɔni Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a ka ca Ala fɛ n dɔnnen do kɔnɔ n fa ye Domakɔnɔ Sidibe an sigi yɔrɔ bɛnnen bɛ Yirimajɔ ma donc mais n bɔra Wasolo ne Wasolo Falikɔ a bɛ Yanfoyila fɛ n'i y'a fɔ mɔgɔ caman ɲɛna waati n'a cogo kama mɔgɔ caman k'a dɔn e ni ko ayiwa an kɔni ye kalandenw ye a ko in na an tɛ foyi ɲɛdɔn fɔlɔ karamɔgɔ an bɛ jinɛko kɛnɛ kan jinɛko ni sumaya danfara jumɛn b'u cɛ bon jinɛko ni sumaya a ma faamu de n'o tɛ jinɛko ni sumaya fɛn kelen don mɔgɔ tɛ se ka kɛ sumaya ni jinɛ t'i bolo mɔgɔ tɛ se ka kɛ sumaya hali mɔgɔ tɛ se ka kɛ moriba ye ni jinɛ t'i bolo mɔgɔ tɛ se ka kɛ mori ye k'e ka moriya ɲan'i bolo hali waliju minnu bɛ n ko jinɛ de b'u kɔ jinɛtigi ye cɛ jinɛko ye cɛ dɛ n'i dara mɔgɔninfinko la dɔrɔn i bɛ da jinɛko la i y'a faamuya danfara foyi tɛ sumaya ni jinɛtigiya cɛ somakɛ ye pour que ka kɛ somakɛ yɛrɛ ye ka tɔgɔ sɔrɔ a la ka dalu yɛrɛ sɛbɛlama sɔrɔ n ko jinɛ de b'a d'i ma donsokɛ tɛ se ka kɛ donsokɛ ye ni jinɛ m'a d'i ma o donso ka dalu bɛɛ bɛ sɔrɔ kungo de kɔnɔ ko jinɛ de b'a d'u ma fɛn wɛrɛ t'a d'u ma o sogo t'a d'u ma foyi t'a d'u ma donc minnu b'a fɔ ko jinɛko bɛ ta peut-être kalabantigiw de cayara jinɛko la o de y'anw yɛrɛ siran n'o tɛ ne yɛrɛ wolola ne ma wolo foyi la hali sisan ne bɔra kɛnɛ ma ne ne furabuden damadɔ tigɛ sa k'a kirisi k'a bila nɔ nin jama in bɛɛ bɛ wuli sa jinɛ de b'o kɛ bɛɛ b'o dɔn ne la Mali bɛɛ b'o dɔn ɲininkali kɛ ne fa n'a tun ye bɛlɛkisɛ ta sa k'a fili jɔn jɔ bolo magara bɛlɛkisɛ in na i bɛ taa a dɔnbagaw bɛ yan ka taa yɔrɔ jumɛn fa bɛ wuli bɛɛ la sisan ɲininkali kɛ musokɔrɔba min bɔra sa e k'a ɲininka bani a b'a ɲɛfin na jinɛko ni mɔgɔ min ko jinɛko tɛ n'a ko jinɛko tɛ e kɛ ne wele téléphone na dɔrɔn i k'a tigi la sen fɛ yen nɔ n bɛ jinɛko yira la minute kelen k'a yira la un coup
o ti kɔrɔbɔ fiyewu voilà nisɔndiya jumɛn bɛ ka kɛnɛ bon an kɔni nisɔndiyara parce que an ni Ami jɛra an dɛnna dɔɔni de ma jinako o donsoya o somaya o fɛn fɛn a bɛɛ ye dɔɔni de ye an jɛra dɔɔni de kɔnɔ an ni Ami bɛɛ jɛra sa a bɛ san 5 san 4 bɔ an ma tigɛ ɲɔgɔn na an ma kolankolon kuma mɛn an m'a ye kolankolon sira kan an kɔni y'a dɔn dɔɔni nin sira kan hɔrɔnya sira de kan an y'a dɔn de kan donc vraiment anw nisɔndiyara anw na o na an bɛna jama de sɔrɔ Ami nɔfɛ donc o de ye anw fari lafiya cogo ye parce que n'i bɛna mɔgɔ nɔfɛ n'i nana sɔrɔ kunnawolo dɔ kɔnɔ e yɛrɛ bɛ kunnawolo hali n'i ma fɛn f'i ye e yɛrɛ bɛ kunnawolo donc an bɛ kunnawolo de kɛnɛ kan an bɛ Ami fo k'a jɛɲɔgɔnw fo k'a denw fo k'a balimaw fo vraiment adamadenya tɛ foyi ye nin ka ɲi nin man ɲi i ka tilen dɔrɔn nin ka ɲi nin man ɲi e ye soma ye o i ye mori ye o i ye fɛn fɛn ye o i ka tilen kana kɛ mɔgɔ ŋaniya jugu ye ala b'i dɛmɛ ne wolo ni san cɛ san 40 ni dɔɔni de b'ala in dan ma baara foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ n wolola ka n fa de to a la wa fo bi n b'o la n kɔni tɛ laban dɔn mais n b'o de la bi fɛn sɔrɔla wa an b'a la fɛn ma sɔrɔla an b'a la o de ye ala sogo sago sago tigi ye ala ye Isiribe nin diyara an ye ɲininkali kunkurunin de bɛ n bolo ka k'i ye a ɲininkali ye fɛn jumɛn ye i kɛra jinɛtigi ye i kɛra soma ye mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko yanni i ka mɔgɔ wɛrɛ mago ɲɛ k'i k'i yɛrɛ mago ɲɛ fɔlɔ olu m'a faamu ko de sa u ma foyi de faamu ayi u ma foyi de faamu an ye fɛn min sɔrɔ kira m'a sɔrɔ an ye nafolo sɔrɔ kira m'a sɔrɔ o bɛ o tɛ tiɲɛ ye kira dɔw tɛmɛna olu ma wari sɔrɔ mais ala ye kiraya d'u ma sɔrɔ ani dɔnni a cɛ ka jan ɲɔgɔn na komi jɛgɛjala ni baji yɔrɔ o tɛ don ji la tuguni kɔni donc sɔrɔ ni dɔnni a cɛ ka jan dɔnnikɛla fɔlɔfɔlɔ anw yɛrɛ fɛ yen fɔlɔfɔlɔ dɔnnikɛla yɛrɛ tun tɛ wari sɔrɔ ayi dɔnnikɛla tɛ sɔrɔkɛla ye o dɔnnikɛla ye mɔgɔ mako ɲɛbaga de ye dɔnnikɛla tɛ sɔrɔkɛla ye dɛ mɔgɔ min bɛ mɔgɔ dɛmɛ dɔnni yɛrɛ n'i y'a mɛn ko dɔnnibaga soma yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye i bɛ dɔnnikɛla 1000 sigi mɔgɔ min bɛ soma dɔn soma yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye u t'a dɔn dɔnnikɛla ye ɲɛguwatɔ de ye n tɛ bi tile ma dɛ fɔlɔ dɔnnikɛla ye ɲɛguwatɔ de ye ale de bɛ mɔgɔw kungo dilan e de bɛ saraka da fɛnw kan e de bɛ taa yiriw ɲini ka ne mako ɲɛ k'e mako sa n ko dɔnnikɛla b'i kali n'a bɛ saraka da mɔgɔw ka fɛn kan karisa mako ka ɲɛ ne mako ka sa dɔnnikɛla b'i kalo la o donc dɔnni ni nafolo tɛ kelen dɛ o de bɛ ka mɔgɔ caman lafili u ti fɛn kelen ye i y'a faamuya garisɛgɛ dumantigi ala ye garisɛgɛ di bɛɛ ma mais a ye dɔ garisɛgɛ bonya ka tɛmɛ dɔ kan n'i ye bitigi 5 kɛ yan sisan bitigi 5 in na i b'a sɔrɔ kelen b'a la a b'a bɛɛ ɲɛ wa ale wulila bɛɛ kɔfɛ a b'a bɛɛ da o ye garisɛgɛ de ye dan sɔgɔ folikan laban jumɛn b'i bolo bon folikan laban bɛ n bolo toujours n bɛ foli lase aw yɛrɛ ma aw bɛ baara min na ni mɔgɔw m'a faamu u b'a fɔ k'aw bɛ wari ɲini de la or que o tɛ a bɛ se ka wari ɲini cogo wɛrɛ la mais ka jamana yɛrɛ la taa ɲɛfɛ aw ye jamana la taa ɲɛfɛlaw de ye k'an ka jamana ko kɔrɔw dɔn k'an ka jamana dɛmɛ an tun bɛ position min na kɔrɔlen ka hɔrɔnya la na aw b'o sira de kan mais dɔw t'a fɔ u b'a fɔ ko journaliste nanfigu don ou bien escroc don ou bien a bɛ tan or que a n'o tɛ kelen bɛɛ n'i ka baara de don ala yɛrɛ ka dɔnni kɔnɔ i b'a sɔrɔ kalanden mɔgɔ 5 b'i bolo a bɛɛ n'a ka baara a bɛɛ bɛ bila baara nɔ a bɛɛ n'a ka baara de don donc journaliste tɛ manamana ko ye olu bɛ k'an nabɔ de diɲɛ kɔnɔ ka jamana labɔ donc ne ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ni ko aw dansɔgɔ vraiment ɲɛnajɛ in a san yɛlɛma ala k'a kɛ hɛrɛ ye an bɛ min ɲini alahu taala fɛ n'a sɔrɔ an bɛ nkalon de kan ala kana barika don an na mais n'an bɛ tiɲɛ de kan alahu taala ka an min sankɔrɔta ala ka barika don a la ala ka barika don a denw na a ka tɔgɔ sɔrɔ ala ka tɔgɔ d'a ma jinɛko in na ala ka jamu d'a ma jinɛko in na ala ka nafolo d'a ma jinɛko in na hakɛto b'o kan ayiwa ale sisan nɔ an ma tila fɔlɔ an bɛna gɛrɛ sabali an ka jinɛko ta a ta sira fɛ an ka juguya bɔ a la an ka sɔrɔbɛ bɔ a la an ka ɲɔgɔn janfa bɔ a la an ka ɲɔgɔn minɛ nare ye kelen de ye donda kelen bɔda kelen nare minɛntigiw dɛsɛra ka kɛ kelen ye ne b'a ɲini nare minɛntigi bɛɛ fɛ kɔrɔbalen ni fitini an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kelen ye an k'an yɛrɛ dɔn fɔlɔ kalandenw ka anw dɔn marew k'an dɔn an ka fɔlikɛlaw k'an dɔn anw yɛrɛ ka an fa n'an baw dɔn fɔlɔ
an yɛrɛ k'a dɔn anw ye fɛn min ye fɔlɔ an ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ awɔ o diyara n ye an bɛ fɔ k'i wale ɲuman dɔn n b'aw yɛrɛ fo a diyara n ye kosɛbɛ aw ye nin min kɛ a diyara n ye a bɛnna ma Ala k'aw yɛrɛ sara Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la Ala k'aw kisi a gɛrɛgɛrɛw ma Ala ka nare fa ɲuman yɛrɛ si aw la Ala ka nin kɛnɛya da aw ma Ala ka barika da aw denninw na k'aw n'aw cɛw k'an bɛn Ala ka nare fa ɲuman jɔ an bɛɛ la ne bɛ san de la n b'a ɲini Ala ni kira fɛ n ma san sigi ko n kelen n ma san sigi ko n bɛ se ko la n ma san sigi ko n bɛ se kuma de la n ma san sigi ko waso n ma san sigi ko fosi n y'a sigi ko Ala ani kira n y'a sigi ko nare n y'a sigi ko n badenw n y'a sigi ko n sinjiw n y'a sigi ko kabila n y'a sigi de ɲɛnajɛ in sigi de n bɛ se ka bɔ fɛn dɔ kɔnɔ n badenw ka bɔ n jɛɲɔgɔnw ka bɔ n ka kalandenw ka bɔ n denw ka bɔ n'o ye tiɲɛ Ala b'o dɔn kira b'o dɔn Ala ka nare fa ɲuman jɔ an Ala ka kɛnɛya di bɛɛ ma Ala ka garisɛgɛ di bɛɛ ma Ala ka bɛɛ sɔn k'i yɛrɛ i sɔnbagaw la Ala k'o dɔn amina ayiwa an filɛbagaw ne y'a fɔ ɲɛna n ko bi baro ye n k'a tɛ kɛ basi ye k'a na mɛn dɔgɔya o tuma na nin ye kurun selen cɛncɛn na baro sera a kuncɛyɔrɔ la foli ka di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni masa in man ka jɔ an jɔ na don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfilɛ kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn